Furancɛla fanga jamanakuntigi Son Excellence le Colonel Assimi Goïta ka sanga n'a ka layidu talen ye octobre kalo tile 31 tɛmɛnen falaw tɔgɔla don laɲɛnamayali hukumu kɔnɔ, a ye Mali foroba falaw tɔgɔla so jɔli birikiden fɔlɔ da tarata don février kalo tile 6 san 2024. So min don a bɛna jɔ aéroport taasira kan ka ɲɛsin Mali Météo soba ma. A baara kuntagala bɛ taa fɔ kalo 18 na. Birikiden fɔlɔ dali baaraw kɔfɛ, jamanakuntigi ye ɲɛfɔli kɛ. Yanni an ka don kuma, an bɛ tasibila kɛ an ka mɔgɔ maliyɛn fɛn ɲin tora nin na, ka sɔrɔdasiw ni maliyɛn wɛrɛw minnu ye civil ye, n'u ɲin tora jamana kumabɔli la, n'olu taara ka den minnu to kɔ yan, n'a bɛ f'o ma ko peuple de la nation. Jamana ye fɛɛrɛ tigɛ san damadɔni na min b'a to olu bɛ se ka ladon cogo min na. O baaraw daminɛla nin y'a san damadɔni ye. O de hukumu kɔnɔna la, u ka laɲiniba tun ye ka so dɔ ɲini ka d'u ma, u bɛ se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ min na, yɔrɔ min na u ka lakana bɛ se ka sabati, yɔrɔ min na u bɛ se ka kalan, u bɛɛ bɛ se ka sabati. An b'o hukumu na bi, an b'a dɔn ni so min bɛna jɔ nin, nin bɛna kɛ jigiyaba ye olu denmisɛnninw n'olu y'an denw ye, ani sɔrɔdasi minnu ɲin tora kɛlɛ la ani minnu bɛ kɛlɛ la, a bɛ kɛ jigiya olu fana ma, mun b'a to hali bi u dusukun bɛ min ko mɔgɔ ma fari jigin ka fa. N'i y'a dɔn k'a fɔ ko n'i tora fasoko la, i bɛ taga minnu to ko faso bɛ olu ma kɛrɛnkɛrɛn, a b'o ladon doncogo ɲuman na. Nin bɛna kɛ jigiyaba ye hali sɔrɔdasiw yɛrɛ ma ani maliyɛn wɛrɛw ma minnu b'u yɛrɛ di jamana kunkanko la. An bɛ foli fana bila madame le ministre ye, Assa Badiolo Touré, ani ONAPIMA directrice, olu min ka wuli ka jɔ don o don mun b'a to ni foroba fala ninnu u bɛ se ka kundonyɔrɔ sɔrɔ cogo min na, u bɛ se ka u ka diɲɛlatigɛ bɛ se ka sabati cogo min na. Filatɔ ladonni o ye diyagoya de ye, parce que ninnu minnu ɲin tora nin na, o ɲin tora jamana ka kɛlɛli la, jamana kunkanko la. Donc a ka kan u kan ka siniɲɛsigi mun latigɛ o don ye, n'u taara ko n'u taara u salen o ko bɛɛ bɛ jɔ sira la. Donc a ka kan jamana marabagaw olu ka u somɔgɔw ninnu jɔyɔrɔ fa, sabula da kan n'i y'a ye ni saya kɛra i tɛ se ka hadamaden lawuli bilen. Donc hukumu kɔnɔna na, a bɛ na ni gɛlɛya caman ye duw kɔnɔ, an tɛ taa don kuma bɛɛ la k'a ɲɛfɔ. O de hukumu kɔnɔna na, den man ka kɛ to yɔliyɔli la, a man ka to degun dɔ kɔnɔna la. Donc a ka kan jamana marabagaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la mun b'a to olu den ninnu u tɛna u somɔgɔw ka tanya, u tɛna o dɔn cogo min na, u tɛna k'u ma kɔlɔlɔ ye. O de hukumu kɔnɔna la, an bɛna an se fɛn fɛn ye transition kɔnɔna la, an b'o kɛ mun b'a to fɛn fɛn bɛ se k'u ka fɛɛrɛbɔ sabati, u ka kɛnɛya sabati, n'u ka ɲɛtaga sabati, an bɛ se k'o baara kɛ cogo min na.